Assalamu alaikum. Adenke na balma kende do mal ko la chaîne toujours. Donc on bolé ndo bien la formation metallique Windows 10 ka. Formation min konna na amba asigisi mugan ani sabana de la. Donc amna yera chugo mina ambese ka ni fichier min joshi ka bo ika système konna na. Ye fichier ta ka supprimer. Ibse ka sega ma chugo mi. Donc on a vidéo do temene na anye nyama filmina kuma fo mi e corbeille o mi flene anga bureau sa fe ya amu ya kuma fo ka fo ko ni ye fichier min joshi ka boy ou bien ni ye fichier min supprimer abta ere soro nyama filmina ne kono nyama mina ne kono. Donc o chowa kelen de do par exemple anya bala anga bureau sa fe ni image bambulo donc ni image o de anga bureau image o de ni image anyebe image do la sisan na me fait ka supprimer am se kana am be clic droit kaka na clic droit kaka sisan am na be ni menu de ma donc adumana na anyeba la ko supprimer donc na ya a supprimer sisan abna yi a supprimer la kaboy donc a joshira kabo nga système comme nana mais munya expliquer o ye chogo mina ngo ni ye fɛn min supprimer ni ye fɛn min jɔsi ka bɔ i ka ordinateur sanfɛ a tɛ jɔsi ka bɔ yen définitivement a bɛ jɔsi ka bila ɲamaminɛn de kɔnɔ o ɲamaminɛn kɔnɔna na en attendant que n'a y'a sɔrɔ ni mago bɛ s'a ma ou bien ni mago tɛ s'a ma donc an bɛna taa don an ka o ɲamaminɛn de kɔnɔ sisan min tɔgɔ ye ko corbeille donc n'an y'a jateminɛ an bɛna an ka fichier image ye k'a bɛ yan. A supprimera bi nan y a la date de suppression donc a supprimera bi le 24/12 donc au sein fait n'an bɛ fɛ ka afficher donc an nimisara an kun tɛ fɛ k'a supprimer donc an kun tɛ fɛ k'a supprimer min kɛ an bɛ fɛ ka segin a ma donc an bɛ cliquer a kan soit an bɛ nin ta ko restaurer les éléments sélectionnés ou sinon a suguya wɛrɛ bɛ yen n bɛna a jɔsi tuguni o cogoya kelen la n b'a a jɔsi n bɛ tila ka don corbeille in kɔnɔna na ni n donna corbeille in kɔnɔna na n bɛna cliquer nin kan date de suppression kan comme ça a bɛ n ka fɛnw classer min supprimera ka kɔn min ye donc min supprimera laban na o de bɛ yɛlɛ a bɛɛ sanfɛ donc an ye fichier min supprimer o de filɛ nin donc anw y'a nin ta pour que ka segin a ma donc restaurer les éléments sélectionnés mais n'an y'an jɔ an bɛ se ka clic droit ta an bɛ restaurer ta donc n'an ye restaurer ta donc a bɛ taa a kun bɛ yɔrɔ min na a bɛ segin o yɔrɔ kelen ma donc o ye nin mais an bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la par exemple an bɛ se ka explorateur de fichier dayɛlɛ an bɛna taa don an ka fichier dɔ kɔnɔna na je sais pas où bon an bɛ don musique kɔnɔ donc musique kɔnɔ an ɲɛ b'a la fichier dɔ bɛ n bolo a tɔgɔ ye ko formation donc o fichier formation n bɛ na o supprimer n bɛ ka segin a ma ten pour ka se ka supprimer cogoya wɛrɛ de yira aw la donc supprimer cogoya wɛrɛ min bɛ yen o ye nin donc n'a y'i diya i bɛ supprimer ta donc ni i ka flèche ni souris to a sanfɛ a b'a yiri la a bɛ explication d'i ma ko supprimer donc contrôle plus grand D déplacer les éléments sélectionnés vers la corbeille donc n'i ye nin ta donc a bɛ nin fichier ta ka bila corbeille kɔnɔ donc n'an bɛ fɛ ka taa an ka ɲamaminɛn kɔnɔ an bɛna sɔrɔ yan yɔrɔ la a sɛbɛnnen b'a la ko corbeille donc an bɛ se ka taa an ka fɛn sɔrɔ yen donc mun y'a yira o la cogo min an bɛ cliquer date de suppression kan pour que min supprimera laban na o ka yɛlɛ sanfɛ donc ni n fɛ ka restaurer n b'a kɛ restaurer les éléments sélectionnés donc n ka fichier formation a bɛ segin a nɔ la tuguni an kun bɛ dossier min kɔnɔ o ye musique bon ne ka ɲamaminɛn ou bien ne ka corbeille aw ɲɛ b'a la k'o bɛ yan n'a sɔrɔ n'aw ye aw ka dossier ninnu bɛɛ kɔnɔna la yan n'a ma corbeille ye aw ma ɲamaminɛn ye aw bɛ se ka na donc mun y'a fɔ ye cogo min a bɛ se ka kɛ aw ta bɛ tan aw bɛ nin cliquer yan donc a bɛ na affichage kɔnɔna na ni donna affichage kɔnɔna na i bɛna volet de navigation ni cliquer o kan i bɛ nin case cocher ko afficher tous les dossiers par exemple sisan ni ne y'o bɔ a la sisan aw bɛna ye n ka corbeille bɛna disparaître donc ni n bɛ fɛ corbeille ka na n bɛ kɛ afficher tous les dossiers aw b'a ye sisan n ka ɲamaminɛn nalen filɛ nin ye donc pour ka fɛn fɛnɛ supprimer donc on y a yira o la cogo min na an bɛ se ka kɛ clic droit la supprimer ou bien n'an y'an diya
am se ka na ni kurata ama ke supprimer mais na cli jaga bo na cli bala akama ko supprimer contrôle plus D donc mena minke mena clavier visuel kala ka ira la ka foko raccourci clavier be mimi se ka to ambe fichier do supprimer donc le clavier visuel ta ko afficher donc mais un fichier est sélectionné donc si ça ligne contrôle majuscule en data avec un fichier supprimé alors à quoi contrôle D bon nous c'est ça contrôle en D avec un fichier taboué donc contrôle en D avec un fichier ta ka supprimer à Joshi kaboué nindo na corbeille qu'on a là c'est ça maintenant un fichier formation à bas à yoro la tourner donc maintenant à restaurer donc kabla anona donc nantara musique konnana amna formation a segna anona donc on est une vidéo kunguruni ka se ka yira la chogo mina am se ka fichier min joshira ha bo anga système konnana am se ka sega ama chogo mi pour que na so na nimisara a supprimer la am se ka sega ma chogo mi donc au faut ka wali nimando aga chesir la ka faut ka vidéo aga chari aga partager aga commenter kosobe aga mfn wa ala gambe ni nyona vraiment assalamu alaikum.